ne balimaw bi an sigi kun ye makɔrɔni y'a faamuya b'a la a ye kabu pɛtɛ fa donna la a kɛra jugu sago ye segukaw olu ka duwawu bɛ ka minɛ an bɛ an da don makɔrɔn ka kunu discours la n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye terroriste ko ye o banna afiriki kɔnɔ pewu Niger Mali Burkina terroriste fɛn fɛn tun bɛ yen o ye caman faga ka tila ka caman ɲɛnama minɛ an bɛna o dalilu yira aw la n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ kunu an ka avion tun bɛ Kidali kun na sema mɔgɔw u n'u ka marifaniw pan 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 marifa tɛ se ka avion lajigin avion dugumala a bɛɛ ye nɛgɛkurun de ye fɛn min bɛ se ka avion lajigin sanfɛ o ye miseli de ye miseli t'aw bolo bilahi ne y'a fɔ aw ye n'aw ma marifa bila i y'a faamuya b'a la ka kɛlɛ jigin so fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ sema mɔgɔnin ninnu hali ne kelen bɛ se k'aw bɛɛ bunte sema mɔgɔnin ninnu k'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i y'a faamuya b'a la ka marifa di an kelen bɛ taa an bɛ bɛɛ kun ci k'u da fara barika bannen den ninnu mali tɛ tila bi a tɛ tila sini ayiwa foyi tɛ se ka kɛ mali la bi aw bɛ marifa bila walima aw da joli ma ne balimaw komi an y'a fɔ cogo min na an bɛ video laban ni Buba fana ye an bɛ waatinin k'ale kan dɔw yɛrɛ ye n wele kunu ko n kana tɔgɔ fɔ ko parce que nafa t'a la ko n kana tɔgɔ fɔ ko barika t'a la mais an b'a cancan quoi ka cancanw de ka ɲi ni bilakoro jamana i bɛ to k'a minɛ ka cancan o de ka ɲi bilakoro ma o b'a to n'a b'a hakili sigi ne balimaw yan'an ka don an sigikun kɔnɔ an bɛ hɔrɔnmuso ɲalen fo n'o ye Batuli Ɲangi ye fantanw jigi falatɔw jigi i y'a faamuya b'a la fantanw kumada muso kelen min nana ka fantanw ɲaji cɛ Mali kɔnɔ o ye Batuli Ɲangi de ye i y'a faamuya b'a la fantan banabagatɔw a b'olu bila avion kɔnɔ ka n'u furakɛ Faransi hisabililahi a ye baara kɛ président musow m'a kɛ a ye baara kɛ i y'a faamuya b'a la muso caman bɛ Mali kɔnɔ miliyari b'u kun o ma se ka Batuli ta ɲɔgɔn kɛ an bɛ Batuli fo ka waleɲuman dɔn hali bi an bɛ don min na komi bi Mali foncé dingɛ fɛn fɛn bɛ yen nɔ n'a tun falen don manakolon na n'a tun falen don ɲama-ɲama la ni foncé dingɛ belebeleba minnu tun bɛ Bamako kɔnɔ i y'a faamuya b'a la ni ji nana o tɛ boli sira sɔrɔ Batuli bɛ ka nin bɛɛ bɔ ka nin bɔgɔ bɔ hisabililayi ka nin ɲama bɔ hisabililayi i y'a faamuya b'a la Ala n ko Ala bɛ wari di mɔgɔ caman ma mais i tɛ hinɛ dɛ Ala bɛ wari di mɔgɔ caman de ma o tɛ Ala dɔn o tɛ kira dɔn o tɛ hinɛ fantanw na Batuli bɛ hinɛ fantanw na a b'a faso fɛ a bɛ ka faso jɔ a bɛ ka falatɔw fana furakɛ an ka foli belebeleba b'i ye ka Batuli tɔgɔ bɔ n da kɔnɔ i y'a faamuya b'a la Buba Fane dangaden de kosɔn parce que muso ma s'a ma i y'a faamuya b'a la muso t'a dɔn foyi su ni tile a sigilen bɛ ka muso buruja an bɛ Batuli tanu yan su ani tile k'a ka ɲumanyaw fɔ i y'a faamuya b'a la an laban bɛ na Batuli bɛ ɲuman fɛn fɛn kɛ k'a video k'a télécharger ka na ka ɲumanya k'a yira maliyɛndenw na k'a yira Buba Fane la k'a fɔ k'a ni Batuli tɛ kelen ye Buba Fane comment ça s'appelle i bɛ ka tile la wari tun bɛ ka d'i ma mais i ni sungurubaw de tun bɛ ɲɔgɔn bolo foyi i yɛrɛ ka kuma ko Modibo Kɔnɛ de hali ni Modibo Kɔnɛ wari d'a ma wari in bɛ ka du Mali kɔnɔ fantanw jigi bɛ ka tugu Mali kɔnɔ i bɛ ka muso tɛmɛna plus de 300 milliards i bɛ ka muso a bɛɛ dun foncé dingɛ ma bɔ banabagatɔw ma furakɛ yatimɛw ɲɛji ma cɛ foyi mais Batuli bɛ k'a kɛ faso ye bi an b'a tanu su ni tile nin kɛnɛ in kan ka tila ka na n'a ka ɲumanya ye Batuli taa n'a ye ni Ala y'i bila ɲɛfɛ c'est normal i bɛ sen kan mais ale to kuma yɛrɛ a tulo t'i la a ɲɛ t'i la foyi ale nakun ye fantanw dɛmɛli de ye Ala y'a ci k'a kana fantanw de jigi tugu k'a kana fantanw ɲɛji cɛ ale tulo tɛ mɔgɔ si la ale ɲɛ tɛ foyi la ni fantan dɛmɛ tɛ Batuli an ka foli bɛ an bɛ ɲɔgɔn bolo muso sarama muso cɛɲumanin muso jɛma i y'a faamuya o la Buba Fane ɲɛbɔlen de bɛ a fɛ mais e tɛ nin sɔrɔ fo ka diɲɛ dugukolo meleke muso in de ko ka d'a ye mais i tɛ nin sɔrɔ dɛ voilà an bɛ don an sigikun kɔnɔ ne balimaw an b'a fɔ ko alihamdulilahi rabbil alamin n'an bɛ taa an bɛ se i y'a faamuya b'a la tɔɔrɔ kɔ ye hɛrɛ de ye gɛlɛya kɔ ye hɛrɛ ye Afiriki jɔra ka ban pewu Afiriki lafiyara Macron bɛ fɔrɔntɔla bɛ a ka bon hakili ma bilayi Macron bɛ kasi la bɛ a ka bon hakili ma Macron kunkolo tiɲɛna bugu segukaw olu ka duwawu minɛna segukaw u ka danga a bɛɛ minɛna dɔnniya ye tiɲɛ ye danga fana i y'a faamuya b'a la tiɲɛ don danga bɛ minɛ mɔgɔ tɔɲɔnen n'a ye danga fɛn fɛn don Ala b'a minɛ segukaw aw ka danga minɛna parce que an tun tɔɲɔna bin tun kɛra an kan an balimaw tun bɛ ka sa fu an ka dugu tun bɛ ka jeni fu
segukaw donna kɛlɛwa la ka don kungo kɔnɔ ka juguw danga juguw bɛ ɲini ka kɛ fatɔ ye u bɛ ɲini ka kulusi bila u bɛ ɲini ka kɛ juguw sago ye u ka fɔta n'u ka kɛtaw u t'a dɔn tuguni ala ka barika don segu dɔnnikɛlaw la ala ka si ni kɛnɛ di aw ma ala ka a miɛ anw kɔrɔ depuis aw ye kafiriw danga u kɛra juguw sago ye i bɛ bataraden dɔw de ye whatsapp groupe kan walima telefɔniw kɔfɛ dɔnniya tɛ tiɲɛ ye dɔnniya ye tiɲɛ de ye wa danga fana ye tiɲɛ ye segukaw bɛ ka danga min don a bɛɛ lajɛlen bɛ ka minɛ o bɛ wuli ka jɔ min na ala bɛ ka barika don a bɛɛ lajɛlen na makɔrɔn kɛra fila manani ye a kɛra gɔn kelenna ye ani ameriki tɛ i y'a faamuya b'a la ani sedaw tɛ i y'a faamuya makɔrɔn kɛra gɔn kelenna ye kunkolo tiɲɛna bugubugu fɔta ni kɛta a t'a dɔn tuguni an bɛna makɔrɔn ka discours k'a la i y'a faamuya b'a la k'a yira aw la k'a yɛrɛ nana valider sans afiriki faransi tɛ foyi ye ni afiriki tɛ faransi tɛ foyi ye makɔrɔn yɛrɛ bɛna o sɛbɛntiya bi an bɛ ka nin fɔ don o don ni afiriki tɛ faransi ye jamana de ye jamana min ye handicapé ye sen kelennin don afiriki de b'a sen fila dafa afiriki de b'a sen dafa ni afiriki tɛ i y'a faamuya b'a la o bɛ komi zako handicapé mental afiriki de b'u kɛnɛya afiriki bɔtɔla min filɛ o bolo makɔrɔn bɛ ka fɔrɔntɔ a ka bon hakili ma k'olu ka ambassadeur k'a tɛ bɔ Niger kɔnɔ bi k'a tɛ bɔ Niger kɔnɔ sini mɔgɔ bɛ datigi bali da sago fɔli la kana don n ka du kɔnɔ ko e tɛ bɔ n'i ma bɔ n b'i kun ci k'i da fara n'i ma bɔ n b'i kun ci k'i da fara kana don n ka du kɔnɔ n mago sera n ka du ma k'i ka bɔ k'o tɛ bɔ i ma kuma yɛrɛ fɔlɔ quoi a makɔrɔn ko k'u ka ambassadeur k'a tɛ bɔ Niger kɔnɔ bi k'a tɛ bɔ Niger kɔnɔ sini ka tila ka wele bila sedaw mɔgɔw ma k'u ka wuli ka jɔ ko sinon ko n'u ma jɔ ka Bazoum bɔ bolo la ko tuuru bɛ se sedaw ɲɛmɔgɔw ma ko baara in bɛ ka taa cogo min na walahi ko n'u ye Bazoum abandonné n'u ma kɛlɛ kɛ walasa Bazoum bɛ se ka bila cogo min na ko tuuru bɛ se sedaw ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ma ko kelen kelen don makɔrɔ siga bɛ e la a ye gouverneur fɛn fɛn sigi a bɛɛ tagatɔla don i y'a faamuya a ye hɔrɔnkolon fɛn fɛn bila afiriki kunna a bɛɛ tagatɔla don an yɛrɛ de bɛna an ka président ɲumanw choisi k'u bila an ka jamanaw kunna président minnu b'an lamɛn président minnu b'an fɛ danbe bɛ président minnu na an bɛna olu de bila an kunna makɔrɔn fɔrɔntɔra segukaw ka danga bɛ ka can segukaw ka danga bɛ ka kɛ fatɔ ye segukaw ka danga i y'a faamuya b'a la a bɛ ka kɛ makɔrɔn da la komi foronto a ko olu ka ambassadeur tɛ taa an bɛ cɛ kumakan k'a la n'an bɛ taa an bɛ se billahi comment ça s'appelle accord de Genève accord de Genève a b'a kɔnɔ n'i ka lasigiden taara jamana fɛn fɛn kɔnɔ ni o jamana kɔnɔdenw ko k'u t'a fɛ a k'u ka jamana bila dura b'a bolo k'u ka jamana bila n'a m'u ka jamana bila ni fɛn min y'a sɔrɔ a yɛrɛ de y'a laɲini makɔrɔn b'o kalama a bɛ accord de Genève kɔnɔ accord de Genève accord de Suisse i y'a faamuya diɲɛ maa bɛɛ taara sigi ka kuma u bɛnna min kan n'i ka ambassadeur bila ka taa mɔgɔw ka jamana kɔnɔ ni olu ko k'u t'a fɛ a ka b'u ka jamana kɔnɔ dura bɛ ambassadeur bolo ka bɔ wali jamana kɔnɔ n'a ma bɔ mɔgɔw ka jamana kɔnɔ n'u y'a kun ci ka da fara a yɛrɛ de y'a laɲini makɔrɔn ko ko ambassadeur tɛ bɔ dɛ bi y'a to a bɔra wa a ka discours kɔfɛ Niger population wulila k'u jɔ u ye courant tigɛ faransi ambassadeur kɔnɔ ka ji tigɛ o la i y'a faamuya bala ka tila ka taa ɲaman bɔ u ka ambassadeur kɔnɔ i y'a faamuya ka tila ka t'u sigi ka bo kɛ u ka consulat kɔ u ka ambassade kɔnɔ ye n'an bɛ taa an bɛ se afiriki kununa de o de la i y'a faamuya la makɔrɔn ka deuxième tour ne ye jɔko naani de di ala ma ka sali i y'a faamuya bala walasa makɔrɔn bɛ se k'a ka deuxième tour gagner cogo min na parce que n'a bɛ Europe kunna afiriki bɛ tila o la a tɛ politiki dɔn a tɛ ko kalama wa i y'a faamuya o la foyi t'a kunkolo kɔnɔ ni falibo tɛ makɔrɔn ka deuxième tour ras balayira ala tulo bɛ n na n ye jɔko naani de di ala ma su fɛ su 3 heures du matin ala ka makɔrɔn kɛ faransi président ye n'a bɛ faransi kunna anw bɛ lafiya n'a bɛ faransi kunna an bɛ bɔ u bolo n'a bɛ faransi kunna an bɛ tila u la parce que a tɛ politiki dɔn ni mɔgɔ wɛrɛ tun nana u tun b'an caresse u tun bɛ kuma dumanniw fɔ u ye u tun b'an nɛgɛ nɛgɛ i y'a faamuya b'a la u tun bɛ coopération kɛ an n'u cɛ partenariat kɛ mais ale t'a dɔn yɛrɛ de ale bɛ fɛn bɛɛ kɛ ni fanga de ye fanga tɛ se ka foyi dilan bi musalaha ni hɔrɔnya ni danbe ni kɛwale o de bɛ ko dilan mais kɛwale tɛ e la danbe tɛ e la e tɛ se ka pan paga dilan makɔrɔn bɛ ka fɔrɔntɔ bi a ka bon hakili ma an ka musokɔrɔba cɛ lamɛn n'an bɛ taa an bɛ se e b'a bila o
C'est un coup d'État contre un président démocratiquement élu, venant d'une ethnie minoritaire, qui a mené des réformes courageuses, économiques, politiques, sur les plans pour son pays, qui clarifie à peu près tous les domaines, qui est engagé sur tout l'agenda international qui est le nôtre et celui des Nations Unies, et qui est pris en otage dans le palais présidentiel par des putschistes depuis maintenant un mois. Alors, on a dit que ko coup d'état kɛra président mun tun élila démocratie ma o b'a yira k'a fɔ jamana kɔnɔdenw ye président min choisi ko k'a bila yen ko putisiw taara coup d'état k'a la mɔgɔ si ma Bazoum choisi Niger kɔnɔ aw yɛrɛ de ye Bazoum sigi an kunna cɛ t'a dɔn muso t'a dɔn wa nafa yɛrɛ t'a la Bazoum tɛ foyi ye ni terroriste tɛ nkalon mana fɛn min dilan o nkalon kelen de b'a tiɲɛ a ye Bazoum sigi nkalon kan walasa a bɛ se k'a ka affaire kɛ a tɛ laban ala tɛ barika don nkalon na. Nin bolo de ko an bɛ ka tagama kunkolo de kan nin bolo de ko an bɛ ka ji min na nun de nin bolo don i y'a faamuya b'a la ko ala y'ale dilan minize ye anw gɛnge nkalon tigɛla ala jugu kalabanci i y'a faamuya b'a la jugu sago an bɛ dugawu de kɛ ala ka hinɛ la ko Bazoum tɛ eli démocratie ma jɔn de ye Bazoum eli depuis ala ka Bazoum da ma eli président tɛ aw ni Yusufu de y'a balaga ka nin jugu sago sigi Niger kunna a tɛ poro ɲɛ n'a porola ka d'a ma a bɛ tila la. Macron, Allah ka hinila k'i dayɔrɔ sumaya bilahi sabu kɛ e bɛ kuma sidɔnbali e bɛ dɔwɛrɛ fɔ min ka jugu ni nin bɛɛ ye bilahi an tɛ blague yan bɔgɔ tɛ siɲɛ ka kɛ bin kan maa si tɛ lagalagatɔ ye tuguni Bazoum n'est élu par personne Niger kɔnɔ Bazoum mɔgɔ si ma Bazoum sigi mɔgɔ si ma sigi aw de y'a sigi aw ka affaire kama i y'a faamuya b'a la aw ka intérêt kama o de bantɔla don Afrique. I bɛ fɔlɔntɔ ka dɛsɛ foyi wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ ko Bazoum tɛ eli jɔn de ye Bazoum eli aw de y'a eli aw de ka gouvernɛrw don aw de ka cidenw don aw de ka baarakɛdenw don aw tɛ kuma se Afrique kɔnɔ tuguni o de bantɔla don i bɛ fɔlɔntɔ ka dɛsɛ hali jɔlen bɛ ka kuma mɔgɔ minnu ɲɛna olu bɛɛ tigɛlen b'i la Macron i jɔlen bɛ ka kuma mɔgɔ minnu ɲɛna olu bɛɛ tigɛlen b'i la parce que i t'a dɔn an ka cɛ lamɛn. La France était trop engagée en soutien au président Bazoum. J'entends les gazettes, je lis le commentaire parfois des autres capitales. Mais on ferait quoi si un coup d'État comme ça se passait en Bulgarie ou en Roumanie? On irait dire, il ne faut pas trop s'engager. On va regarder, parce que les putschistes nous ont proposé un Premier ministre. Voilà, on va s'engager, c'est ça la bonne politique. Il ne faut pas être jusqu'au boutiste, on n'est pas chez nous. C'est ça ce que veulent faire les autres capitales. Et on voudrait dire que la démocratie est une idée qui est bonne pour l'Afrique, qu'on ne fait pas de double standard. C'est inadmissible. On a un homme intègre, démocratiquement élu, courageux, courageux parce que pour la première fois dans un tel cadre, il ne démissionne pas au péril de sa vie et de celle de sa famille. Et on nous explique que la bonne politique aujourd'hui, ce serait de le lâcher. Parce que c'est devenu à la mode. Parce qu'en fait, il faudrait produire local maintenant, même quand ce sont des putschistes. Et de Washington, en passant par d'autres capitales européennes, j'ai entendu des voix, j'ai écouté des journaux, j'ai lu des tribunes qui nous expliquaient « N'en faites pas trop, ça devient dangereux. Ça devient dangereux. » Non, on doit être clair, cohérent. Cohérent. Sinon, ani a fa yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn na Joe Biden ani Américains bɛ ɲɔgɔn na ko Amérique ko ala ka n'u ci u ka nin kɛlɛ in da don u ka nin tasuma in minɛ n'o ye nin tasuma in minɛ ko kɔlɔlɔ b'a kɔfɛ ko c'est très dangereux u kana nin tasuma in minɛ u kana se Niger ma u kana fitinɛ kolokolo Niger a da man d'u la u ka nin bila non ko Amérique ka kɛ hɔrɔn ye ten a bɛ ka Américains fana dɔgɔya quoi k'u k'a kɛ ala kama k'u k'a kɛ hɔrɔn ye ni Amérique t'olu dɛmɛ ka Niger ci ko k'u dabɔ a la ni Amérique tɛ olu dɛmɛ ka Nigériens faga ko Amérique k'a dabɔ a la k'u ka manamanakan dabila a bɛ ka Américains fana canca nin waati la ko cɛ kɛra gɔn kelennabila de a bɛ CEDEAO fana wele CEDEAO ye divisé CEDEAO tilala fila ye CEDEAO tilala saba ye barika tɛ CEDEAO la Macron ni jɔn don sisan wulu jɔlen don sugu la a bɛ ka kule mɔgɔw bɛ k'u ka suguw jɔ u bɛ k'u ka tapiw fɛnsɛn i y'a faamuya b'a la u bɛ k'u ka dulokiw fɛnsɛn u bɛ k'u ka feerefɛnw i y'a faamuya b'a la u bɛ ka mɔgɔw wele k'u ka n'a san wulu jɔlen bɛ wow kunkolo tiɲɛna bugubugu a bɛ ka Amérique fana dɔgɔya ni Amérique t'olu dɛmɛ i y'a faamuya ka Bazoum lasegin fanga la u kana na i y'a faamuya b'a la dɔ fara olu kungo kan
ni Amérique t'olu dɛmɛ i y'a faamuya la ka nin jugusago in lasegin fanga la o kana na olu kungo gɛlɛya u bolo parce que Amérique ko mɔgɔ si kana se nin fanga in ma min bɛ yen bi mɔgɔ si kana fitinɛ kolokolo ye mɔgɔ si kana guerre lawuli Niger kɔnɔ n'i y'a lawuli k'a tɔɔrɔ ka bon a conséquence ka bon Makɔrɔ ko Amérique k'u ka kɛ hɔrɔn ye sa k'u ka kɛ danbetigi ye ni Amérique t'olu dɛmɛ u kana na jugu ɲa don olu la Makɔrɔ fɛn bɛ yɛlɛ e la nin tɛ fɛn min da kɔnɔ ne y'a fɔ yan ko ne ye Ala deli tun ka na fanga la parce que a dɔnniya t'i la a kunkolo t'i la i y'a faamuya par la i t'a dɔn yɛrɛ yɛrɛ de quoi en tant que président o de kumacogo filɛ nin ye violence dan président de kumacogo filɛ nin ye i y'a faamuya la ko CEDEAO ka taa Nizeriyaw faga CEDEAO ka marifa ta Niger kama o de fɔtɔla fila bolo ko CEDEAO ka jɔ o bɛ jɔ ka taa min sanction dara Niger ka déjà sanction o tɛ koba ye ale bolo hali bi fo k'u ka marifa de ta parce que Bazoum ko Bazoum ma démission signé k'olu bɛ Bazoum dɛmɛ CEDEAO mɔgɔ ka bilaw cɛw cɛ mana Amérique y'a fɔ de Amérique y'a fɔ i filɛ nin k'olu fana dɔgɔya ko ni cɛw cɛ ye marifa ta k'i ba ka wolo bɛ kɛ fu ye o bɛnnen tɛ Makɔrɔ ma an ka petit taille lamɛn comment ça s'appelle musokɔrɔba cɛ lamɛn. On nous écoutera. Dans quelle capitale africaine on peut dire qu'on a une politique de partenariat avec un dirigeant si quand ils subissent cela on ne peut pas être en soutien? Donc je pense que notre politique est la bonne. Elle repose sur le courage du président Bazoum, sur l'engagement de nos diplomates, de notre ambassade. Ko olu ka politique kaɲi ko mɔgɔw bɛ k'a fɔ k'olu ka politique man ɲi parce que k'u ka baarakɛɲɔgɔnya ko gagnant t'a la ko b'a yira k'a fɔ ko joli minnaw don subagaw don bingalikɛlaw don ala jugu i y'a faamuya b'a la kafiriw don ko mɔgɔ bɛ ka nkalon de da olu la ko sinon k'olu ka politique kaɲi notre politique est bonne a ka politique man ɲi bi a man ɲi sini. On peut le dire, nous ne sommes pas anti-français, nous sommes anti-politique française. Le cas politique est blague tué de Bengali, Mokofara, Jolimi, ça nous souvient. Il y a famille par là, Djougou Sagoya. Macron il y a des becs à fort, parce que le cas politique est mort de kango fort et mango fort. Ni beka bara nous manque, moro de ba fouiller, car c'est qu'à bara tabolo kaya. Mais ni rien ni jo, on connaît qu'à bara kanyi, oui, dessin, oui, tachin, oui, à la qui est Macron. Aka politique ma bien ma chini et ma dia bébé ka tega ba bolo na utun kan mo te ban awla na utun kan mo ta u gain na u mayete ni yere na kwa ga politique kan kulun sera chanchema ngache che kungolo chena bugu bila kera jugu sagoye doniya tinyado danga wallahi on dalen bala danga be mine se ko ka danga mine na e wa stave ke ka doniya na fa yera la o ye fa do cɛ la pewu ani Amérique ta ani CEDEAO ta a b'a kɛlɛ na komi gɔn kɛlɛ na bila a bɛ kule la dɔrɔn mais kule in kɔfɛ foyi tɛ yen Niger bɛ yen Tchani bɛ fanga la yen Mali sɔrɔdasiw bɛ yen an bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ yen depuis coup d'état kɛra i ye bo fɔra ka kuma sugu bɛɛ fɔ mais an tɛ k'i ye kɛnɛ kan an mago b'i la kɛnɛ kan n'an bɛ yen bilahi n'aw ka sɔrɔdasi fɛn fɛn i m'a fɔ k'aw ka sɔrɔ k'aw bɛ nin kɛlɛ kɛ yan ko bɛ nin kɛlɛ kɛ diyagoya ko parce que ko bɛnkan de b'olu ni Niger cɛ i y'a faamuya par la olu de ta ye Niger ye Niger président olu de Macron de bɛ ka nin bɛɛ fɔ de ko olu bɛ nin kɛlɛ in kɛ diyagoya parce que Niger olu de ta ye Niger président ye olu de ye Niger nana olu de ka kɔɲɔminan kɔnɔ ko bɛ nin kɛlɛ in kɛ an dafalen bɛ yen parce que ko i ko k'aw ka ambassadeur tɛ taa o b'a yira k'a fɔ aw de ta ye Niger ye an dafalen bɛ an bɛ k'aw kɔnɔ bilahi aw ka sɔrɔdasi fɛn fɛn mana jigin k'o bɛ kɛlɛ kɛ ye minɛn minnu b'an bolo an b'a essayer aw ka sɔrɔdasiw la an ka cɛ lamɛn yan'a kan bɔ n ka sira kan. Sur le terrain qui reste, malgré les pressions, malgré tout et malgré toutes les déclarations d'autorité illégitimes, grâce à l'engagement de nos forces de sécurité intérieure et de nos militaires. Maintenant, il faut être clair, nous ne sommes pas engagés et il ne faut pas céder à un narratif utilisé par les putschistes qui consisterait à dire notre ennemi est devenu la France. Le problème des Nigériens aujourd'hui sont des putschistes qui les mettent en danger parce qu'ils abandonnent la lutte contre le terrorisme, parce qu'ils abandonnent une politique qui était bonne économiquement pour eux et qui sont en train de perdre tous les financements internationaux qui étaient en train de leur permettre de sortir de la pauvreté. C'est ça la réalité. Ne m'a fɔ aw ye k'a kunkolo tiɲɛna a kɛra fatɔ handicapé mental de ye quoi handicapé total a kɛra o de ye ko mɔgɔ minnu bɛ fanga la bi walayi k'o tɛ Afrique ka hɛrɛ fɛ mɔgɔ tɛ se ka kɛ Afrique hɛrɛ fɛ ka tɛmɛ ninnu kan bilahi i bɛ na ni kuranɛ mɛn tɛgɛ d'a kan wa ko min ye turɔsugo kɛlɛ ye
quand on a abandonné, cela veut dire que on be ka terrorisme bla, on be ka dimi do anga population, on be ka enfana ba fara, terrorisme be ka chaya Afrique, comment ça s'appelle Mali, Burkina, ya famia bala Niger kono parce que ante ku fara, ante ga keleke, ante fouille la be ka terrorisme bla ku sago ke. Macron de be ka ne fo. Kongolo tiena bugu bugu akera jugu sago ye. Macron mena bravo irlanga che. Anye terrorisme mimine. Et nous devons poursuivre cette politique avec fermeté, sortir des mensonges et des facilités. Et donc notre politique est simple. On ne reconnaît pas les putschistes. On soutient un président qui n'a pas démissionné, aux côtés duquel nous restons engagés. Et nous soutenons l'action diplomatique, et quand elle le décidera, militaire. Ibrahim Traoré, Mamadou Doumbouya, avec le de Poutisi, avec un gagnant de Doroya, parce que Demi de Bala, Henny de Bala, a net Poutisi, ni est au loup soutenu, en boulou deme, en jolembo coiffé, ni tout fait, en bouffé. Avec un bazoum minfe, couvert bazoum deme, parce que quoi m'a démissionné. Sauf le Bolikena flé, Nizer flé, Koroya, Nyatou Nyala Tébé, Ibeka Munde Kono, Tchebakoro Kakuma, c'est que ni Tchebakoro Kakuma Charaton qui sait de Tala Navatala. Sinon, coup d'état qu'elle a calé qu'elle est maintenant. Depuis coup d'état qu'elle a dominé, qu'il m'a dit, ani bicheni coulé te fouetté. Ani te poutisi fait, en bouffé. N'était zanti ou fait, en bezanti ou fait, parce que le bec a un sago, que le banga diamant ou fait. Au lieu de gouverner français, mon loup segui. En boulou fait, en bouffé, c'est une macaroni. Nous sommes là-bas, tché, été sur la oretta. M'bi fenti fait, moi c'est qu'elle est mate. Nga diamant bla. Ya famille voilà, moi c'est qu'elle est mate. Hein? Et bien, quand fin fois, nous nous bilai. Ça veut dire que vous be couler sur le béjo quoi. Ni nyamoro nous nous roman en Afrique. Nous ne be ka au gain ka bo anga jamana kono parce que au de an djugoué. Et wa mbe ça nous nous quoi de. Makoroni ambe nous nous fait bi ambu fait sini parce que et c'est ka nous nous fait nous nous te ka e ka en fait que nous nous te jonye nous nous te saraouye nous nous te djugu sagoye. Et de me djugu sago de faire ni e mo nous sege en kuna. Nous te sago nous nous te na e sago ke foka tiawuli. Makoroni musola ba che. Depuis ne ni musola ba e bolo domna. Ne konko ni kera jugu sago ye quoi et mamuso flan demsen fitini bogosi Macron a sabe que a ɲɔgɔn cɛ ɲuman mana France président na mais ale de kera jugu sago ye ka tɛmɛ o bɛɛ kan depuis ne musokɔrɔba ye nin bolo don min na ne ko yɛrɛ nin barika banna i y'a faamu musokɔrɔba min y'a faamuya tulonkɛ kɛyɔrɔ t'a la muso ye i y'a faamuya bala muso ye a dafalen sinbara jɔlen don i y'a faamuya bala a ka hakɛ to dɛ kuma n'a fɔ cogo bobara a bɛɛ ka ɲi i bɛ se ka tulonkɛ kɛ ni bobara ye tɛgɛɲa kelen ka senw minɛ mais nin filɛ nin ye muso bɛ komi yiri maani depuis ne muso ye ni musokɔrɔba ye nin bolo don min na ne ko ye nin ye c'est ala ka nin sa fanga la fara ala k'a to nin ka san kɛmɛ kɛ fanga la faransa parce que ka nin to fanga la yan anw bɛ avancer ten ka nin to fanga la yan anw bɛ bɔ jɔnya kɔnɔ ka nin to fanga la yan Afrique bɛ se ka danbe kɔnɔ parce que a t'a dɔn mɔgɔ min taara yiri maani furu yiri maani n'i y'a muso jɔlen i b'a la ka nin ko dessin animé depuis ne nin don min na ko c'est pas la peine fɛn bɛ yɛlɛ e la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ ne tɛ nin président ninnu fɛ an b'u fɛ ninnu bɛ yen anw de kama wa an yɛrɛ b'an ka hɛrɛ ɲini cogo dɔn an tɛ dessin animé ye an bɛ hɛrɛ ɲini cogo dɔn e bɛ kule ka dɛsɛ makɔrɔ a tɛ marché yan i y'a faamuya b'a la an ka comment ça s'appelle i yɛrɛ ka politicien dɔ lamɛn k'i bɛ wali jamana k'i b'a bila de diyagoya i yɛrɛ ka politicien dɔ a bɛ min voilà a y'a lamɛn de k'i bɛ wali jamana i b'a bila de diyagoya. Je vous rappelle qu'on n'est pas chez nous et que le Mali appartient aux Maliens. Ouais. Et que le Nigeria, le Niger appartient aux Nigériens. Ouais. Et le Burkina Faso appartient aux Burkinabés. Ouais. Alors, bon, il y a comment ça s'appelle opposant de flène kanifo. Mali est malien de taille, Burkinabé ou de taille, Nigérien ou de taille. Nous commis au début qu'au cas jamana kono, masi sagote qu'au cas jamana kono nous érete. Il y a opposant de flène kabok ijabi tellement qu'il comme le tient. Et wa français otunganga nindeta Jean-Luc Mélenchon. Otunganga nindeke présent. Mais ala ko kafiru ma ou na don dinya kono. Kafiru ou na don dinya kono. Kube munde fait ou kube dinya de fait ala ko be dinya da ma hotel lafia. Ça que moi même beaucoup ma hera auto tigi fait abada. Moi même beaucoup hera ni auto tigi fait abada. Macron nous temps à kamanda follow aka bo hakilima ou mo kele on déclare kata ke Macron fait. Ko parce que ko ni dunan ka de ni tchenye. Ko ni be dunan ko la.
a filɛ ne ka faransi jeni afiriki bɛ ka tila la faransi gɛlɛya bɛ yan bi a ka bon hakili ma kuran bɛ ka tigɛ dumuni tɛ se ka san i y'a faamuya la tɔɔrɔ bɛ yan a ka bon hakili ma mais ala ye nin fɔ depuis kafiriw na don k'u bɛ mun fɛ k'u bɛ diɲɛ fɛ a ko n bɛ diɲɛ d'aw ma u tɛ lafiya u ka hɛrɛ bilahi u t'a dɔn u bɛ hɛrɛ sɔrɔ sira min fɛ u t'a dɔn n'u tun ye nin ta nin tun bɛ asimi ninnu caressé partenariat faransi tun tɛ tila afiriki tun tɛ tila faransi la fo ka diɲɛ wuli ni nin tun taara ninnu tun bɛ partenariat kɛ gagnant-gagnant parce que ninnu kunkolo bɛ yen mais o taara nin de ta musokɔrɔba cɛ a tɛ ko dɔn a tɛ ko kalama faransi bɛ ka jɛni afiriki bɛ ka tila la n'an bɛ taa an bɛ se a ko mɔgɔ minnu bɛ an kun na ko turɔsiko kɛlɛ k'u y'a abandonné n bɛna o nkalon jɔ a la sisan o ye turɔsi fɛn fɛn fabriqué afiriki an bɛ ka bɛɛ faga Macron bɔgɔ tɛ siɲɛ ka kɛ bin kɛ yan tuguni aw de ye turɔsi aw de ye turɔsiko kɛlɛ lawuli Mali kɔnɔ aw de taara Kadafi faga ka marifa di juguw ma ne ko cɛ in bɛ ka mɔgɔw kɛ lagalagatɔ de ye quoi mais e sira yɔrɔ min na an sira in ka kɔrɔ e sira yɔrɔ min na an sira o yɔrɔ la e ɲɛ on est né avant toi on connaît tout avant toi Macron a kɛra e bolo donko ni donkoma de n'i y'a dɔn ka taa ɲɛfɛ i fa bɛ sa n'i y'a dɔn ka taa kɔfɛ i ba bɛ sa turɔsiko kɛlɛ i y'a faamuya wala aw de tun b'a kɔfɛ wa aw de ye turɔsiw jatigi ye aw de bɛ marifa d'u ma o dalilu an y'o sɔrɔ ka tila ka plainte don aw kama Nations Unies na e ni ala k'an bɛ ka turɔsiko kɛlɛ k'an bɛ k'o abandonné ko turɔsiw bɛ ka fanga sɔrɔ afiriki ne ko cɛkɔrɔba ne ko président y'a kunkolo bɛ yen wa anw ye preuve sɔrɔ aw ka avion bɛ Mali kunna a bɛ ka minɛnw di turɔsiw ma an ye plainte don hali bi a ma jaabi o ni na plainte dalen bɛ yen an ye plainte don kun jumɛn de la ni aw de tun bɛ ka turɔsiw dɛmɛ bi n'i ko k'an ye turɔsiko kɛlɛ abandonné k'aw de ye turɔsi fagalaw ye bɔgɔ tɛ siɲɛ ka kɛ bin kan yan musokɔrɔba cɛ ji fara i ka ɲamako ji kan an k'a lajɛ dɛ a ye nkalonfin tigɛ an bɛ ka turɔsi faga bi a ka bon hakili ma turɔsi ɲɛnama an bɛ ka bɛɛ minɛ a lajɛ filɛ a lajɛ dɛ nin bɛɛ minɛna kunun nin bɛɛ minɛna kunun mɔgɔ ba tan ni kɔ an y'a bɛɛ minɛ kunun Niger Mali Burkina a lajɛ nin bɛɛ hadamaden de i jɔn ka gɛrɛ aw la a filɛ wa bɛɛ denmisɛnnin fitinin a lajɛ a lajɛ dɛ mɔgɔ ba tan ni kɔ turɔrisi an y'a bɛɛ minɛ a lajɛ dɛ a bɛɛ denmisɛnnin fitinin aw ɲɛ b'a la aw ɲɛ b'a la mɔgɔ ba tan ni kɔ Mali Burkina Niger an y'o turɔrisi de minɛ kunun mɔgɔ ba tan ni kɔ turɔrisi an y'a bɛɛ minɛ ni makɔrɔnteri jɔ i y'a faamuya la tribune na i y'a faamuya sali kɔnɔ ka nkalon tigɛ mɔgɔw ye a ko ye malo de ye e ni ala na kira cɛ an bɛ se ka kɛ jugu sago cogo jumɛn fo ka tila ka ban an yɛrɛ la ko ka turɔsiko kɛlɛ ko k'o abandonné k'an t'a da ni manamana kan tɛ a ɲɔgɔn nkalon tigɛla tɛ président na turɔsiw filɛ nin an bɛ ko depuis an ye aw gɛn turɔsiw barika bɛ ka ban depuis an ye aw gɛn an bɛ ka turɔsiw faga depuis an ye aw gɛn turɔsiw tɛ se ka dimi don an na depuis an y'an tɛgɛ bɔ aw bolo turɔsiw tɛ ka dimi don anw na n'i taara i jɔ devant tout le monde diɲɛ bɛɛ b'i lamɛn jamana kuntigi président 4e puissance du monde Faransi bɛɛ b'u lamɛn président kɛra jugu sago a bɛ nkalon tigɛ hali a tɛ maloya Mali ka jugu turɔsiw ma bi ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan Niger ka jugu turɔsiw ma bi ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan Burkina ka jugu turɔsiw ma bi ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan turɔsi tɛ se k'i kun labɔ tuguni an bɛ k'u bɛɛ faga n'i taara i jɔ ko on a abandonné tout ça turɔsiw bɛ k'an balimaw faga i y'a faamu Mali tɛ cɛ e bɛ se ka kɛ maliyɛnw fɛ ka tɛmɛ maliyɛnw yɛrɛ kan e bɛ se ka kɛ Nizeriyaw fɛ ka tɛmɛ Nizeriyaw yɛrɛ kan Macron cɛ i bɛ k'i yɛrɛ faga fu an ka lajɛ dɛ an ka sɔrɔsiw ye marifa minɛ kunun a filɛ. Ils sont en train de faire la propagande. L'armée malienne va venir faire ça. Ils vont venir faire ça, mais il n'y a rien pour le moment. Les 9 personnes qui ont été interpellées ici, avec un fort, blabla. Il y a certaines personnes qui étaient là. La présence de Outroumé, mais ils étaient sous embargo. Ils étaient pris en otage. Quand vous êtes parti en ville, vous avez vu, non?
Depuis que vous êtes là, ils sont dans quelques points, là, on les observe de temps en temps. Ils disent qu'ils vont venir avec 30, 40 véhicules, 60 véhicules. Après, on a restaurant. Vous venez trouver des hommes ici. Je demande à tout le monde, la cohésion entre nous, l'unité entre nous. On ne peut pas réussir sans ça. Politique, il y a famille à la Antagne, Afrique, Here, Ambeka, Betchien, Afrique, Bec, Allah, a télé joke à une beffo, Diama ou Yana. Ye galon tega bi, ye galon tega chini. Et wa hene mimbila ina beta lahara, dimi te botukuni. Dimi min doni la, a dimi te bofoka djent du kolo meleke. Anga la me kube bazum min deme. Bazum be deme John de Kama, jamana kono dung. Bazum be deme John de Kama, Nizereon. Nizereon, che ani muso demseni mabakora be bora bi. Ya famia bala. Ko auka Niger bla ay muso la mede Niger kono ay amba la mede ulu be bora bi ku jo côté français fait leur base militaire, on n'a pas besoin de ça. Dire à la CEDEAO, vos mesures là sont trop petites, vous pouvez augmenter, on est debout, nous, femmes nigériennes, ça c'est trop petit pour nous. C'est lui qui a dit, on est au combat, la patrie ou la mort, nous vaincrons. C'est de cela qu'il s'agit. Niger muso anache ulu be bora bi. Ya famille bala côté français fait, côté CEDEAO fait. Ya famille bala obuka nyamro kura nobu deme fo saya, obuka présent transition présent kura no e Abdraman Chene ku ba ko bi ba ko shine wo ba fe bi ba fe sini. Faut tseka ninu soro ko lutoi. Niger population bela jelen pour kanema. Hari bi e jolem be ko be bazum deme. Ibeta bazum deme sarau de ko son. Bazum binata iri manu de mara. Bazum binata la harakaw de mara. Mais c'est fini pour toi, Macron. Kali ala ala minga bonga kalima. Billahi foka esa. Billahi ha ni présent fora e la harabe boli. Ambe koda e ka garanke maminda bagoloka. Garanke maminda bago. Ay français re la mede. Quand ay français tatien, ay français magosa, ay français la mede. Obena mi fo Macron ala mede. Que monsieur Poutine prenne la parole et raisonne notre guignol de président. Et lui explique comment ça se passe. Voilà. Moi, c'est ça que je veux, moi, personnellement. En quoi pensez-vous que M. Poutine puisse... Qui lui montre comment on dirige un pays. C'est tout simplement. La Russie, c'est un pays qui est protégé par Poutine. Il laisse personne s'en approcher. Nous, on veut être protégés aussi. On veut que notre président s'adresse à nous, s'adresse aux concitoyens. Malgré ce que tout le monde pense, et il y a beaucoup de gens qui le pensent, Poutine est un vrai politicien, est un vrai président. Il s'occupe de son peuple, il protège son peuple. Tu rentres pas en Russie comme ça. Et t'as beau dire ce que tu veux, mais lui c'est un dirigeant, c'est un meneur d'hommes. On a le monsieur le monarque qui nous sert à que dalle. Cette dame a dit que Poutine vienne donner des leçons à monsieur Macron et lui apprendre comment on gère un pays. Et je suis désolé, hein. Vous avez beau dire tout ce que vous voulez, hein, mais elle a entièrement raison. Ewa français wele de flene kan fode ko olu be ka ala deli ala ka Poutine nyogondi olma parce que Poutine ba ka jamana kono don fe Poutine be tinya ka Poutine be ala don Poutine be kira don ewa Poutine horonde ko be Poutine nyogoni u ka jamana kono be Poutine nyogon fe u ka jamana kono ko Poutine kuma mi fo makoro mako guignol kama foi foni tinyate guignol ko te fo ye laga to ko don bali ewa ko be fe Poutine ko ka présent aka la degi jamana marala aka kodon yirala ya fami wala aka français o de be ka info français kono ya français ko ka présent ko laga to de quoi te foi don ko be Poutine fait français o de be ka ko be Poutine fait ko parce que présent nyumando ko horondo ko dambe tigido ko ba ka jamana kono don fait mais ko luka nyamo flene ko to fait ko ta intérêt sur là nous boro ko ka hakeni na to ka hake duma français o de flene ka info nambe tambe se tient de trucs ala binjogo tala makro fembe yele ela nyinte femme da kono billahi ne ya fuyen ki kana manda flana ke parce que ta do e tugo kana ke billahi be bo dade ni fe ni bora fanga la dondo ibe ta kasola ni bora parce que il est français jeni
Afrique tlale min filɛ France la ka France humilier ka France kɛ jugu sago ye jamana tɔw tu la o dimi ni o hɛni min bɛ Français la n'i ye fanga bila don o don o b'i condamner i bɛ taa kaso la n'i ye fanga bila don o don bilahi France parce que i filɛ nin ka Afrique latila Français la o dimi min bɛ Français la bilahi n'i ye fanga bila don o don o b'i minɛ k'i don kaso la ka France danbe bɔ a la Macron e de ye France danbe bɔ a la n'i ye fanga bila don o don o b'i minɛ k'i don kaso la. I ye France danbe bɔ a la ni jamana belebeleba in k'a kɛ juguw sago ye Macron de y'a kɛ n'i bɔra fanga la don o don Français b'i minɛ k'i don kaso la parce que i ye dimi don o la ka bɔ hakili ma u ka ambassadeur ma deli ka gɛn u ka ambassadeur ma deli ka humilier nin cogo la e de kosɔn nin bɛɛ bɛ ka kɛ Français la o bɛ ko da i ka garankɛ ma min da b'a wolo kan jugu sago Français yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko c'est même pas la peine ko t'i fɛ bi o t'i fɛ sini ko bɛ Poutine de fɛ Français ko bɛ Poutine de fɛ a bɛ tɛmɛ nin kan. Hein? Moi, personnellement. En quoi pensez-vous que M. Poutine puisse... Qui lui montre comment on dirige un pays. Voilà. C'est tout simplement. La Russie, c'est un pays qui est protégé. Poutine ka y'a faamuya jamana mara ko ko ɲa yira Macron na Poutine ka jamana mara ka ɲa yira Macron na k'u bɛ fɛ Poutine ka ladege jamana mara la jamana bɛ mara cogo min na k'u bɛ fɛ Poutine k'a fɔ a ye. A ma ban n'anw tun ye nin fɔ an b'u contrôle la mun yɛrɛ ka jamana kɔnɔden de bɛ ka nin fɔ a ma k'a tɛ ko dɔn a tɛ ko kalama k'o bɛ fɛ Poutine k'a ladege jamana mara la a bɛ tɛmɛ nin kan n'anw de ye nin fɔ le vidéoman malien le vidéoman africain i y'a faamuya b'a la Russie bɛ ka wari d'u ma ka France danbe bɔ la aw yɛrɛ jogo de bɛ k'aw kɛlɛ bi bilahi Macron aw yɛrɛ jogo o de bɛ k'aw ta tiɲɛ bi a ye tɔɔrɔ min da mɔgɔw kan o kɔmasegin de bɛ ka segin aw ma. I y'a faamuya hakɛ n'i y'a miɛlɛ a taara berekɛnɛ de ɲini berekɛnɛ o sɔrɔla an bɛna aw kun ci k'aw da fara berekɛnɛ sɔrɔla n'i ye hakɛ miɛlɛ a taara berekɛnɛ de ɲini an taara berekɛnɛ ɲini an ye berekɛnɛ sɔrɔ bilahi hakɛ min bɛ aw kɔ a ye tɔɲɔli min da diɲɛmaw kan o hakɛ a bɛ taa n'aw ye lahara bilahi ni hakɛ t'aw to yen a laban bɛ taa bɔrɔ ta Afiriki ne balimaw an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na comment s'appelle an ye kuma dɔ fɔ yan alhamdulilahi rabbil alamin a kuma Ala y'a kuma validé ne balimaw tubabuw ye aventure taga daminɛ tubabuw o bɛ ka taa tunga la Afiriki kɔnɔ an ye nin fɔ dɛ k'u bɛ taa Afiriki kɔnɔ wa a daminɛna dɛ ne balimaw an y'a fɔ yan ko tubabuw bɛ taa aventure la Afiriki ye wa a daminɛna dɛ u dabirilen tun bɛ an joli de la an y'an joli tigɛ i y'a faamuya b'a la k'a kɛ an yɛrɛ ye o bɛ ka bɔ Europe bi ka taa aventure la Afiriki ka taa bɔrɔ ta Afiriki ka taa wari ɲini Afiriki ka taa sojɔw kɛ ka taa minɛnfuruyaw kɛ a daminɛna bi a ka bon hakili ma an bɛna o dalilu di aw ma n'an bɛ taa an bɛ se c'est nous les patrons anw de ye patron ye mais mɔgɔ tun t'an ka jamanaw kunna gouverneur ni mɔgɔ lankolon ni maamugu talen k'o bila maforoko kɔnɔ olu de tun b'an ka jamana kunna bi Assimi de bɛ yen Ibrahim Traoré de bɛ yen Abdramane Tchani de bɛ yen Mamadu Doumbouya de bɛ yen tubabuw bɛ ka taa baara kɛ Afiriki kɔnɔ bi a ka bon hakili ma depuis Ala k'an da maa mɛn maa ye a fɔlɔla Assimi ninnu tile de la tubabuw bɛ ka taa baara kɛ Afiriki gɛlɛya b'u kan bi a ka bon hakili ma u ka hɛrɛ tun bɛ bɔ anw de bolo an ye hɛrɛ tigɛ u dabirilen tun bɛ anw joli de la an y'a faamuya b'a la u da bɔ an joli la o bɛ ka taa tunga la Afiriki kɔnɔ n'an bɛ taa an bɛ se ka ɲini Africain bɛɛ fɛ an jɔlen ka to ka ɲini farafinden bɛɛ fɛ hali bi an ka dɔ fara cɛsiri kan bilahi n'an jɔra ninnu bɛ taa baara kɛ an fɛ bilahi mɛ a daminɛna o an y'a fɔ k'u bɛ taa u bɛ taa de u bɛ taa baara kɛ yen an bɛna o preuve yira aw la bilahi ne balimaw a lajɛ dɛ tubabuw bɛ ka taa aventure la bi a ka bon hakili ma. Et en Espagne, c'est la crise qui a fait descendre les habitants dans la rue pendant des mois, vous vous souvenez. Aujourd'hui, le taux de chômage avoisine les 30%. Il faut bien tenter de s'en sortir ailleurs. Pendant des années, les Marocains venaient chercher du travail en Espagne. Aujourd'hui, la tendance s'inverse. Ce sont les Espagnols qui émigrent de l'autre côté de la Méditerranée. Et ils sont 4 fois plus nombreux qu'il y a 10 ans. C'est le grand format de cette édition. Elle est signée Dorothée Oliéric et Jean-François Monnier. On aperçoit les côtes espagnoles à moins de 15 km de Tanger. La péninsule ibérique était un Eldorado pour les Marocains. Aujourd'hui, ce sont les Espagnols qui font la traversée. Chassés par la crise, ils viennent chercher du travail au Maroc. Ils étaient 3000 en 2003. Ils sont plus de 10 000 désormais à résider officiellement au Maroc. Mais en réalité, ils seraient plusieurs dizaines de milliers
à vivre dans le royaume chérifien. Sur les chantiers de construction de Tanger, un peu partout, on voit à l'œuvre des ouvriers, des peintres, des maçons espagnols. Martín Sierra a laissé en Corogne, femme et enfants, il y a 3 mois, une question de survie. Je suis venu pour trouver du travail. En Espagne, la situation est très mauvaise. Il n'y a rien. ne balimaw b'a lajɔ pour que vidéo kana janya aw tulo b'a la ko espagnol de bɛ ka taa Maroko espagnol dɔrɔn tɛ dɛ français b'a la italien b'a la allemand b'a la bɛɛ bɛ ka bɔ bi ka taa baara kɛ Maroko o tɛ ka taa baara kɛ Maroko dɔrɔn dɛ o bɛ ka taa baara kɛ hali Mali kɔnɔ o bɛ ka taa baara kɛ hali Niger o bɛ ka taa baara kɛ hali fɛn na n'i y'olu ye i y'a faamuya n'u ko ko espagnol o b'a yira k'a fɔ bɛɛ de b'a la Espagne o français a bɛɛ de kelen ye Europe bɛɛ ye kelen ye u bɛɛ de bɛ ka b'u ka jamana kɔnɔ bi ka taa baara kɛ anw fɛ Maroko ye Afrique de u tɛ ka da Maroko dɔrɔn dɛ u bɛ ka taa baara kɛ hali Mali kɔnɔ bi u bɛ ka bɔ bi ka taa aventure la ka bɔ hakili ma n'an jɔlen tora wallahi bilahi an tɛ kɛ jugu sago ye n'an jɔlen tora bilahi ninnu bɛ taa mais a daminɛna o a daminɛnen filɛ nin kɛra Asimi ninnu de tile la ko bibi na espagnol min bɛ ka bɔ i y'a faamuya la ka taa baara kɛ Afrique k'a ka bɔ hakili ma kɛmɛ o kɛmɛ sigila 90 bɛ ka bɔ bi ka taa baara kɛ Afrique parce que Europe foyi tɛ yen u da tun bɛ anw de joli la u ka fɛn bɛɛ bɛ bɔ Afrique de u ka avion tɛ se ka boli n'anw ka sanu tɛ i y'a faamuya u ka batiri tɛ se ka dilan n'anw ka lithium tɛ u ka téléphone tɛ se ka marcher ni anw ka nin bɛɛ bɛ kɛ n'anw ka fɛnw de an yɛrɛ bɛ fɛ k'an ka hɛrɛ dun an ka hɛrɛ an yɛrɛ bɛ fɛ ka tɔnɔ dun Ala ka barika don tiɲɛ la an bɛ bɔ kuma la Buba Sumaworo Ala ka hinɛ la k'i dayɔrɔ sumaya i y'an kɔ k'i tɛ mina Ala ka nɔgɔya k'i fara Seydou kan e kɛra juguw sago de i yɛrɛ fa ko wolokun t'i la ko nafa t'i la ko olu ma nafa foyi sɔrɔ i wolodon ni bi cɛ k'i kɛra juguw sago de ko hali wolodon k'i tun ka sa ko hali wolodon i tun ka sa Buba Sumaworo i yɛrɛ fa de bɛ ka nin fɔ i ma komi tanba t'an bolo bi je crois que demain an bɛ na e kama hakɛto bɛ kuma kɔnɔ ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn n'an bɛ taa an bɛ se Macron Ala ka hinɛ la k'i dayɔrɔ sumaya ka bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ minnu b'an ka vidéo aimer ka commenter ka partager an bɛ ɲɔgɔn bolo tiɲɛ sira kan ani danbe sira kan an bɛ an faso dɛmɛ fo an joli laban Faransi dugukolo ko tɛ u ka papier ko tɛ u ka foyi tɛ hɔrɔnya ni danbe ni kɛwale u ka bon ka tɛmɛ papier kan faso kanu u ka bon ka tɛmɛ Faransi papier kan comment ça s'appelle faso kanu u ka bon ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan an b'an faso kanu k'an faso dɛmɛ i ka wari ko tɛ i ka papier ko tɛ i ka dugukolo ko tɛ i ka paga tɛ n'i ye an bonya an b'i bonya n'i y'an dɔgɔya an b'i dɔgɔya o de anw ta ye an bɛ Ala de kɔ an b'an faso de kɔ ayiwa foyi t'an bɔ nin sira in kan an ɲɛ bɛ dɔw la Faransi bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ mɔgɔ minnu bɛ Faransi kɔnɔ n'o bɛ ka dɔ fɔ Faransi ma mɔgɔ minnu b'u to Faransi ka dɔ fɔ Faransi ma vidéoman minnu b'u to Faransi ka a cɛ an b'an to yan k'a fɔ piyan hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile an jugu ye ninnu de tun bɛ k'an faga ninnu de y'an ka jamanaw ci hali sini an b'a fɔ n'an b'a kaso kɛ an b'a kaso kɛ n'an bɛ sa an bɛ sa mɛ an t'an faso labila foyi ye n ye n kali Ala la Ala min ka bon n ka kali ma n'an ye nin sira in bila Ala kana an ɲada kira kan n'an siranna ko papier b'an bolo walima n'an siranna k'u b'an bila ka taa Mali de la Ala kana an kɔ suma kɔ hakɛto bɛ kuma kɔnɔ